sigiden 96 mun kɔni ye kalabulon maaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko assemblée nationale olu de tɔgɔ ye ko député mun ye kalabulon maaw ye olu bɛ ta n'o ye député o bɛ ta mun ye jamanadenw de fɛ mun ye san 5 o bɛ se ka kɛ tako 1 ye walima ka kɛ tako 2 ye ka bɔ ɲɔgɔn na mun y'an ka tungaranke minnu sigilen bɛ kɔfɛ n'o ye maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu fana ka mun ye kalabulon maaw walima u ka député olu fana bɛ ta ka sigi an ka kalabulon kɔnɔna na wa u bɛ kɛ ni sariya sen ye sariya sen minnu ne jama yɛrɛ o latigɛ sigiden 97 Sénat baarakɛlaw olu tɔgɔ de ko sénateur mun ye an ka kalabulon 2nan ye mun kɔni ye Sénat n'a bɛ fɔ o ma ko la sénateur olu kɔni bɛ ta mun ye kalafiliw senfɛ kalafili mun kɛra jamanadenw fɛ mun jamanadenw yɛrɛ y'a yamaruya k'a fɔ an ye ninnu ta k'olu ka an ka lasigidenw ye mun ye sigiyɔrɔ 4 mun ye 3 o bɛ ta olu fan fɛ a tɔ sigiyɔrɔ 1 o bɛ bɔ maaw cɛla maa minnu ye jamana yɛrɛ ka maa sugantulen ye walima maaw ye maa minnu tara mun ye jamana yɛrɛ dugutigilakaw fɛ walima jamana yɛrɛ maa minnu ye baara kɛ ka jamana tɔgɔ bɔ yɔrɔ la ani maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ olu fana bɛ se ka maaw bila maa minnu bɛ se ka u nɔyɔrɔ fa mun ye Sénat kɔnɔna la mun ye Sénat baarakɛlaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko les sénateurs u ka mandat o ye san 5 ye sigiden 98 i tɛ se ka kɛ maa ye maa mun kalafili kɛra k'i ta k'i bila mun ye assemblée nationale kɔnɔ ka tila tun ka kɛ mun ye sénateur ye Sénat tɔgɔ la k'o tɛ se ka kɛ sigiden 99 mun kɔni ye sariya senw de b'a yira k'a fɔ mun kɔni e maa o maa ne bɛ fɛ ka kɛ mun ye assemblée nationale yɛrɛ ka kɛ député ye walima mun ye a bɛ fɔ mun ma ko Sénat e bɛ fɛ ka kɛ sénateur ye sariya senw de bɛ ninnu bɛɛ ka mun ye sigi o kɔnɔ k'o latigɛ